to yoro fura aw be wuli dɔrɔn ka ɲaman fili. Ni samiya ɲɛkɔrɔla in na Bamako dugu saniyabaliya bɛ ka kɛ delinaba ye dugudenw bolo. O hukumu kɔnɔ maa dɔw ye fɛɛrɛw tigɛ nin ko in na i n'a fɔ Aïda Bum n'a lakodɔnnen don kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw kan ni saniyabaliya kɛlɛli ye faaba kɔnɔ. Ka kɛ ni o ye a y'a ka tɔn dayɛlɛ k'o tɔgɔ kɛ Mali propre ni kuma se kelen ye Bamako saniya walima foyi n'a kun ye ka dɛmɛ don Bamako sigida saniya la. Mali propre nana tan parce que ne nana ne nɔgɔw ye n sɛgɛn vraiment ne yɔrɔ nettoyer u b'a nɔgɔ don o don ne wulila ka vidéo kɛ o vidéo de diɲɛta autorité ne wele j'étais obligé jagoya il faut que an ka fɛn dɔ bila sen kan parce que olu ko tellement que motivation bɛ na je le veux dans le cœur. C'est comme ça Mali propre mon combat est né. Mali propre mon combat nana tan quoi. Na aya la réseau sans fait a jara mɔgɔw ye parce que mɔgɔ degilo do donc mun kɛra Bamako denmisɛnninw Bamako cɛmanninw bɛ wulila ko Aïda an bɛ kɔ an bɛna rejoindre e la an bɛ baara kɛ bénévolement c'est comme ça mouvement bɔra an ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan et bi Mali propre mon combat est dans a bɛ quartier bɛɛ la représentant bɛ an bolo quartier bɛɛ la au fait depuis an ye mouvement in bila sen kan an bɛ membre an bɛ ka nettoyage kɛ mɔgɔ bɛ n'i ka côté. Est-ce que ante bok ka damne Sebeni Koro parce que ne yɛrɛ bɛ bɔ Sebeni Koro donc Sebeni Koro kan ka kɛ an ka quartier témoin an kan ka Sebeni Koro jɛya n'a ye Sebeni Koro jɛya bien sûr ainsi de suite an bɛ du quartier la an bɛ mɔgɔw sensibiliser ka baara kɛ terrain kan inchallah. Ni muso ye ni hakilina ta yaasa ka fura ɲini Bamako saniyabaliya la maa dɔw bolo ni hakilina ni dɛmɛ ka kan. Bon Aïda ni hakilina in n'o ye ka sigida la sanuya Sebeni Koro Bamako ani yɛrɛ Mali bɛɛ an bolo hakilina ɲuman don n b'a daminɛ ni yan yɛrɛ fɔlɔ Sebeni Koro ne san 24 de filɛ n bɛ Sebeni Koro yan fɛn kelen kun b'an jɛ o kun ye nin de c'est-à-dire ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'u hakilila jigin k'a fɔ sanuya ani kɛnɛya de gulonnen don ɲɔgɔn na Aïda nana n'o initiative ye donc mɔgɔ bɛ na n'o hakilina suguyaw ye ka denmisɛnw fara ɲɔgɔn kan ka sigida fara ɲɔgɔn kan ka don bɛɛ fɛ yen nɔ ka don duw kɔnɔ kelen ka dutigiw sensibiliser ka dudenw sensibiliser f'u sɔnna a ye ka na don ko la ka sɔrɔ wari bɔ t'a la k'u yɛrɛ di a siɲɛ fɔlɔ ye nin ye anw ka kinda la Aïda de y'a kɛ donc an bɛ se k'a fɔ o la ko Aïda ye muso min ye dɛsɛmuso don jɛlenya ka d'a ye muso min don a bɛ fɛ ka kɛnɛya la n'an ka a ka kan jagoya yɛrɛ de don sisan nɔ an ka Aïda dɛmɛ nin ko in na an ka to a kɔ mais Aïda dɛmɛni tɛ an bɛ k'an yɛrɛ de dɛmɛ parce que mɔgɔ min bɛ se ka a yɛrɛ kun ta k'a ka baaraw dabila k'a ɲɛsin ma an b'a ka sigida lajɛ ale bɛ k'anw de dɛmɛ an fana bɛna wuli a nɔfɛ fɛn fɛn ye dɛmɛ ye ka s'a ma fɛn fɛn hakilinaw ye ka s'a ma an bɛn'o kɛ n'Ala sɔnna ma anw ka kin kɔnɔ bɛɛ kun commencera k'i ka ɲaman de labɔ an b'a bɔ k'a jɛni an ka daw la tawura t'an bolo a ka hakilina ka ɲi mais n'a ma dɛmɛ a bɛ gɛlɛya. Bamako sigida dɔw la ɲama bɛ ka kɛ fɛn ye min tɛ se ka muɲu komi jate kan ka minɛ ka kɛ ni Bintu Jalo ka fɔtaw ye. An yɛrɛ mun filɛ an ka sigida in nɔgɔ de bɛna an faga yan e b'i ta jɛya dɔ b'a ta nɔgɔ aw kɔni aw nana sɔrɔ yɔrɔ in jɛyara o sanji ye kunfɔlɔ ta ka taa n'a ye o u bɛna ɲama de ta k'a suruntu an dala yan ne yɛrɛ bɛ kɛlɛ mun kɛ sigida in na yan dingɛ in kɔni ma dabɔ nɔgɔ kama o dingɛ dabɔra de ka sanji ka na ka ji ka na ka taga mais dingɛ de kɛra ɲamanbɔnyɔrɔ ye n'i y'o kuma fɔ dingɛ da o kɛra ɲamanbɔnyɔrɔ ye u ka nɔgɔw de bɛ cɛ ka kɛ dingɛ da la an sɛgɛnna soso bɛ kɔn k'an faga a sufɛ i tɛ se ka sigi yan n'i y'i sigi sufɛ i bɛ sogo fagalan de k'i senkɔrɔ sinon walahi i tɛ sigi an tɛ se ka foyi fɔ a diyara an ye bi a bonyana an ma. Faamuyali jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Bamako dugu saniya la o de y'a to Aïda Bum bɛ wele bila Mali faamaw ma ani jamanadenw yɛrɛ ma. An bɛ fɛn dɔrɔn de ɲini autoritéw kan u ka bɔ u kan dɛmɛ matériellement parce que an bɛ se ka a bɛ anw dusukun na ka Bamako jɛya ko kelen dɔ bɛ dɛ ni matériel dɔ t'anw bolo an tɛ se ka taa yɔrɔ si donc an bɛ an bɛ autoritéw wele u ka bɔ u ka appuyer matériellement et u ka sigi kan lajɛ u bɛ n'a ye n'Ala sɔnna an bɛ Bamako jɛya an bɛ population bɛ wele Mali population bɛ wele u k'an dɛmɛ u k'u ka yɔrɔ fura u ka GIE ɲini min bɛ ɲaman cɛ u k'a dabila ka ɲaman fili kɛnɛma yɔrɔ bɛɛ parce que an ye min faamu o ye min ye an kelen c'est vrai que an nana yɔrɔ fura ka yɔrɔ saniya mais an bɛ fɛ ni yɔrɔ saniya ye a ka to tan mais a tɛ se ka to tan tant que population m'a ka baara kɛ o ye min ye k'a ka yɔrɔ fura k'a ka ɲaman cɛ pour que ça soit quelque chose bon. N'i ka dugu saniyali ye o ye wasoko ye bawo nɔgɔ kɔlɔlɔ ka bon ka tɛmɛ a nafa kan o hukumu kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ ni muso in cɛsirilen don wa a lakodɔnnen don o n'a ta bɛɛ a jigi b'a kan ko dɛmɛ wɛrɛw bɛna sɔrɔ yaasa k'a ka waleyaw bonya ani k'a ka laɲiniw sabati Mali saniyali la.